Anga wale nyono wale be kala se amu maliko na ni maliko ka umino me ni maina ke maka nyamada ka nyeshin jabaranuma wala sa famunya be se sora ufe Cherifla TV bamananga kuna foni na mimbi wala like awe maliko ngani jen famora ukunga ama fo ngoni ya kuma sele ye maliko kuna foni di nyana mole jakuluba autorité de la communication hakiye kuna foni dikene sigi senga ka beni sibiri uti kalot leta anikele ye ajabala la mizemve aye wale nyuma nonge kanyeshin mali kunafoni dilaw bela jelema uye wili ka jow ni chesiri bawo minonge jamana kundike sigi kalata ta ko gale kadara kono juye kalot le muga ani kono ndo temene kalaba ka nyine ufeta ko flana mene obike ka bene dimashi utikalot leta anetlaye uko chesiri kile feneke memese kato kalata imese ka ke here ani badela anga maminungume akene ka Cherifla TV jabarani tokola alhamdu badini naka jatala sedu nyare anga jaka nyamada ukasoro limwe niye lasiliye kabo autorité de la communication ni koy hakiye yoro ni ka nyesi mali kuna fuldilaw kuna funi diso bela jirema wote mi ni oye jamana kuntigi siye afan folo o kera here ni badena o here ni bademi ni akero kono o sorola ladamu basigi ani bara doni nye iralimi ni ayoke kadauka akiko abe fuli nke kan tanunge kanyishi au bela jirema tebenen ko fe akiko akakan akilajigi nafamando ko ke awi akilajigi nafamaj mendo sharia sebe ni ulube talike kuna fondi soka kanga haklito fana ben kan sebe minu ni anyebul no blake ula kabeni wote nyeblawi wote menen ko fe hakla digi na fama wore fana be mi ni obe talike dabi uti chokoka ayira la kafu anga jamana wote sharia asi mugani shegina sereke nani duruna liye ayira kafo chakeda kilimpe udibe mi yamari lendo wote jabu farali nyogonka a fesefeseri a diri ani asamali cour constitutionnellement o chakeda o ministère de l'administration territoriale kadauka irala kafo awiye basigini ladamu mi ke awkata masere wote temene kon nana akaw jiraja ka teme o sirafe wala sa wote mimbe kana wote bisika ke kilenya kuno anga jamana ko la fana kafo kanga jiraja ka fere ke fere mimbato jabi nambi na ke atibaye kleflaina o jabi ka ke jabiye ambe minu boyorol don nambi se ka lase mokoma wala sa fili kana do ka fomela anga haklito anga benkan sebenguna anga haklito sharia ula anga haklito yamaria sebe mimbato ambe ka baraka ula na nyoke akacha alafe ambe anga jamana tanga ka bokuma komi ni amyi uyorore na tefe akasi anga jamana konnana anga fodi ntanu bawe Jenyonya jakulu mime farafinani nazaralani nyonje ukama ko Afrique Europe Interacta bulu fara mimbe malila uye farafi muso tokolado ngerengere sigi senga mizeve uye dakun douta ka oludo bala inafo ambalaka uka hake ani damakenye ukado mauni nyonje mimise ka to yiriwali obise ka dume anga jamana ukono kabeni sibiri uti kalot leta anikele ye ujabala la jelibugu sigida galila menye manyema uye ulukuma kene ka samaira sanugoni darman malinga fola Muso togola domba okumu kona nankwa mako journée internationale des femmes section malienne du réseau Afrique Europe Interact uluye akili folenfole kene do sigi wala sa kasiga lamenike kabo mogo yoro ninga klaka akili folenfole ke oni nyonche admadean sigi me feminka fokata se muso joro be sigi ke miye jamana yiri walila ango bi sigi nkuye mwe sa on sa meni sigi o 31 juillet journée internationale des femmes de diem so be ba fêter mais ni nyina okum konna la ayan tabla ni wakati la ka election ka anga temwe ani fene de gumbe muso wa diem fambe bo anya mu nyini bi muso fe
mali muso wo diɲɛ muso bɛɛ an ka jɛgɛ an bolo faga ɲɔgɔn kan an ka bɔ ni hakilina kelen ye. Bi lajɛ kun ye min ye an ye mɔgɔw wele ka kɛɲɛ ni élection min kɛra kɔsa in na ani fana an yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na an bɛ lahalaya min kan jamana kɔnɔ ka dɔ fɔ mɔgɔw ye o kan. Élection an y'a fɔlɔ ni élection hukum kɔnɔ n'a ta ye an ka laɲini ye min ye dɔrɔn fo jamanadenw ka faamuya k'a fɔ an ka jamana tɛ se ka to ta fo an ka hakiliw dayɛlɛ k'a dɔn an yɛrɛ kan ka voter kun jumɛn de kama jamana yɛrɛ kan ka taa lahala jumɛn de la tant que an ma se k'o faamuya an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la. Ni hakili jagabɔ kɛnɛ min sigila walasa ka se ka mɔgɔw lamɛn a fana kɛra sababu ye a sigibaw bolo walasa u ka se ka cikan fɔ kuna adamadenw ye pour que bɛɛ ka se ka wuli ka jɔ ka o sen don jamana jɔli la. Fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n bi jateminɛ de kɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ jamanadenw kan fo jateminɛ de ka k'o de la bɛɛ k'a dɔn nin de fan min ka ɲi fo k'o de ta ka voter o tigi ye pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. An bɛ changement min nɔfɛ dun ka fa tun bɛ sabati an denw tun bɛ baara sɔrɔ ani gɛrɛfu juguba minnu b'an ka jamana kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔw ye gɛrɛfuw kɛ tɛgɛnbolisira mɔgɔw ye gɛrɛfu kɛ mɔgɔ jamana kɔnɔ gɛrɛfu a se ka jamana la taa ɲɛfɛ quoi. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu hokumu kɔnɔna na réseau Afrique Europe Interact o ka lasigiden minnu bɛ an ka jamana marayɔrɔ caman na o fana kun nana kosɛbɛ walasa ka se ka tali kɛ a la. An ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛ mɛn ka kuma min da k'o kɛ yirituru kuma ye u k'a ma ko campagne national de reboisement san 2018 ta baaraw n'u donna Kayi marabolo la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu min ɲɛsinnen don kungo kɔnɔna labaara kow ma u k'a ma ko société de gestion forestière ani an ka jamana kɔnɔ bolofara min fɛnɛ ɲɛsinnen don ji ni kungo lakanani ma ni o ye direction régionale des eaux et forêts ye Kayi kɔnɔ olu de jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka yirituru in baara bolo da yɔrɔ la yɔrɔ min wele ko papara a bɛ Kayi cercle yɛrɛ la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a kɛra ka bɛn ni araba uti kalo tile 8 ye san 2018 Kayi marabolo ɲɛma kun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se maa ɲɛma camanw ma Amadu Jalo Baba Keita olu kun bɛ Cherifla TV jabarani tɔgɔ la Makamila se ma min fɛ Abdul Karim Sakoudou. Babu mi tara ni baarakɛbaaw fɔ o de ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma nansarakan na ko changement de comportement pour réussir la lutte contre les effets du changement climatique. O de ye k'a fɔ an ka jogo ɲumanw ta ka ɲɛsin an ka sigida n'an ka maradaw ma walasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw an ka se ka kisi o ma. Projet de reboisement national ale hakilina ye min tara an ka jamana ɲɛmaw fɛ ka kafo u dɛmɛbajɛkulu n'o ye société de gestion forestière ye u ni direction régionale des eaux et forêts Kayi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu b'a la an bɛɛ lajɛlen ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka jogo ɲumanw ta ka ɲɛsin an ka sigidaw ma. San 2018 campagne o lancement na Kayi mara a ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ni baara min kɛla a ka région kɔnɔna na a nisɔndiyara kosɛbɛ. Samiya ye waati ye an fɛ Sahel kɔnɔna na yiri bɛ falen yɔrɔ min na kungo kɔnɔna yɛrɛ ye cogo ka ɲi cogo min na donc an bɛ o de don ba la k'a fɔ k'an fana bɛ yirituru kɛ ka nɔrɔbila kɛ yiri minnu tigɛra ani ja ye minnu fa ani yiritigɛba min kɛra pour que an bɛ se k'o nɔrɔbila dɔɔni dɔɔni an bɛ se ka yiri kungo sɔrɔ cogo min na donc o de y'an ka laɲini ye nin baara in kɔnɔna na hali bi o de ye an janto an ka kungo kɔnɔna na an ka sigida la o ye tigɛliba ye yiritigɛba ye o tan an ka nafa t'o la n'o bɔra yen nɔ n'an ka se ka kungo kɔnɔna la kana tasuma ani tiɲɛni na donc yiritigɛba la donc o de ɲɛsigi ye nin bɛɛ ye donc o ɲɛsigi fana kɔnɔna na an bɛ ci min bila bɛɛ ma o de ye an bɛɛ ka an b'a dɔn an ka kungo kɔnɔna na n'an ka sigida la. A baaraw daminɛ n'o y'a cérémonie de lancement ye o baaraw kɔfɛ lajɛrɛ wɛrɛ kɛra gouvernorat la Kayi lajɛrɛ min n'a ye tali kɛ ɲinɛ baabu yɛrɛ kan ka se ka kɛ sababu ye baara yɛrɛ kɛbaw u ka se ka hakilinaw sɔrɔ ni ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ walasa campagne 2018-2019 o ka kɛ wasa ye. Bon hectare 5 min filɛ nin ye ni société nana ka na direction dɛmɛ n'a ye société ye direction dɛmɛ n'a ye k'a fɔ bon aw bɛ ka campagne kɛ ne kɔni se ye min ye n bɛ se k'aw dɛmɛ ni hectare 5 alors ka a clôturer ka garage kalan ka tila ka château sigi walasa tilema fɛ yiri minnu bɛna turu nin samiyɛ la tilema fɛ ni ja kana o caman faga a bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min k'a dɔw sɔn walasa vraiment u bɛ se ka san 1 san 2 tɛmɛ bon ani ka garage k'a la baganw kana munumutɔ kana na kana yiri nugutɔ k'o dun donc société ko n bɛ se ka na aw dɛmɛ o la taalen ɲɛfɛ fana ko n bɛ se ka aw dɛmɛ fana ka gardien n jɔ ni gardien dɔ sara ye walasa gardien in ka to yan mɔgɔw kana na kana garage in bɔ mɔgɔw yɛrɛ kana na kana hali château min filɛ nin ye kana fɛn dɔw bɔ a la se ka na ni tiɲɛni ye
société yi jona ko bon vraiment be o yamaria ta oye ka o ladu tay mba fo ka fo ambe aw de ma fana na parce que la désertification kele société de gestion forestière o nyemaw o blasralu ke kayra ka fo femino bambolo na bu fo ma ko ressources forestières no yo kungo na kono fen yi adama don ka walo be sa ke sababu yi ka o shila tunu o sa ke gelay nyama kono ni maliko di ni ame anga yiri turu abe turu malde amena turu mimbi ala da ba do mako memena na fambo donc société de gestion forestière kon be ka malien be la famia kungo yɛrɛ mun ye parce que an ka kungo ye an ka nafa sɔrɔ sira don an ka sini ɲɛsigi de don vraiment an man kan ka kulonkɛ an ka kungo in na cogo si la an kɔni bɛ dɛmɛ de ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka anw dɛmɛ an ye denmisɛnninw ye nin société min filɛ nin a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw ye n'an filila yɔrɔ min na u k'an jɛngɛ an pɛrɛlen don physiquement a financement pour le ka Mali kungo in ka renforcer ka ɲɛnamaya maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na an sigilen don ko kungo bɛ ka kɛ désert ye mais an wulilen tɛ ka jɔ ka baara foyi kɛ donc n'a hakilila fura tɛna y'a la a ka d'an ye don n'a nataw la hali an ka sahara an ka yɛlɛma ka kɛ forêt ni ala ka jɛ notre forêt notre économie wa notre avenir. Bon an kɔni an wulila ka na direction nationale dɛmɛ u ka nin baara in na pour que ka appui d'u ma u ka se ka nin reboisement in kɛ parce que an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ an ka laɲini ye min ye pour que jamana in ka se ka bɔ sahara la ka se ka kɛ yiri ka se ka an ka se ka yiri turu fan bɛɛ fɛ ka se ka kungo in la ɲɛnɛmaya parce que anw ka baara ye kungo labaarali de kungo nafa bɔli de o de an ka baara ye n'a ma ɲɛ i bɛ min nafa ɲini fɛn min na f'i k'i jija i ka o fana dilan ka ɲɛ pour que a bɛ se ka kɛ avenir ko a bɛ se ka mɛn baara kɔnɔna la o ko kɔnɔna la pour que an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la an bɛ se ka an ka sini ɲɛsigiw fana sɔrɔ a la. Kay gouverneur ale ye forage dɔ kolombo kari forage min n'o bɛ ti jɔ mètre cube 11 o baaraw kɛra yɔrɔ min n'a dira société de gestion forestière fɛ n'a bonya bɛ ti jɔ hectare 5 la. O de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Cameroun jamana kɔnɔ Cameroun ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ surasi 7 sen bɛ sɔrɔ bolo la k'olu bila wo la barisabu ka da kan ja dɔ tɛmɛna kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ internet min bɛ ka maramafɛntigiw jira u bɛ ka an balaka fila n'u denw bila u ɲɛ ka taa kɛnɛ kan ka taa mugu ci u la k'u fa ka sabu kɛ ko sigasiganamanw don k'u ni Boko Haram bamaji jɛkulu bɛ jɛ la ja in dɛmɛni maaw y'u ka nisɔngoya jira a la kosɛbɛ nka doni kama jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Cameroun jamana ɲɛmaayaso babu sendigi n'o ye Isa Bakari Chiroma min ni a ɲɛ b'a la ale kun y'a jira k'a fɔ ja namaralen don k'a fɔ Cameroun surasiw ka kɛwale don ko kandɛrɔ a y'a ko min ye ko in kɔni ye k'a dabɔ bɛ tɔgɔ tiɲɛw de kama nka sigasigaliw kɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ u nana jɔ wala jɔ a la k'a fɔ maa ninnu Cameroun surasiw don o kumana maa 7 zɔrɔn bɛ u la minnu dɔgɔw bɛɛ dɔnnen don k'u bila kiri ɲɛmaaw ka bolo kan Isa Bakari Chiroma y'a jira k'a fɔ fana Cameroun ka denw k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa Paul Biya a kɛmɛ k'a jira k'a fɔ e surasi o surasi ni sɔrɔla nin n'a ɲɔgɔnna wale la i ni fɛn min ka kan jamana sariya kiiriw kow la o n'a boli i kan o kumana k'a ka laɲini de ye Cameroun surasiya ka kɛ misali ye surasiya kɔnɔ ko nka k'a man ka kɛ hadamadenya buruja surasiya ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ don min na ni jamana ɲɛmaaw b'u cɛ ko in na k'a fɔ ja namaralen don diɲɛseleke naani kɔnɔ hadamadenya hakɛlapasa jɛkulu min bɛ wele ko Amnesty International o de ye ko in gwa wili k'a jira k'a fɔ dalu bɛɛ bolo min b'a jira k'a fɔ Cameroun surasiw yɛrɛw de don o kumana ko nin da siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye u k'a kɛ Boko Haram bamaji jɛkulu kɛlɛ la ko nin ɲɔgɔnna caman kɛra u fɛ ka tɛmɛ u kɔni bilama jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ tɛgɛ kɛ bɛ maa 7 kɔni na u la minnu bɛ bɔgɔ jeninen ka bolo kan ka ban an b'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tile 7 nata o ye jamana kuntigi sigi kalataw ye Cameroun jamana kɔnɔ wa jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Biya ye a yɛrɛ kɛmɛ k'i kanbɔ a sigiyɔrɔ nɔfɛ. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Moïse Katumbi n'a nɔfɛmaw hali bi u t'a fɛ k'u sigi k'u bolo da u sen kan u y'a jira k'a fɔ conseil d'état jɛkuluba don sanfɛ jɛkuluba don min fɛnɛ bɛ se ka dɔ fɔ u ka maa kunkanko la ni o ye Moïse Katumbi ka kanbɔli ye ka jamana ɲɛmaaya ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ma se donjogo sɔrɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ o kumana conseil d'état u jigiya b'a kan k'a fɔ o na se ka ɲa u mɔ ka kuma min bɛ se k'a to a ka gafew olu bɛ se ka bisimila n'o tɛ uti kalo tile 8 kɔni dɛmɛna ka ban
maashi ka gafe tɛ bisimila bilen. O tumana Moise Katumbi n'a nɔfɛmaw y'a yira k'a fɔ k'u to Zambia b'a fɛ k'u bɛ don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaw y'u bali ka don. Nka jamana ɲɛmayaso ka Babu Sendigi ni minisiri don k'a ma ko Lambert Mende ale y'a yira k'a fɔ ko kuma nangi dɔ fɔ de bɛ Moise Katumbi n'a nɔfɛmaw da ko kuma si da kelen ko u ma Moise Katumbi bali a ka don jamana dafɛ k'a bɛ ka kɔnɔsu tamanukanw de lase ko a tɛ se ka na ni sɛbɛn foyi ye sɛbɛn min bɔra u fanfɛ jamana ɲɛmayaso k'a jira k'a fɔ a ka bataki jaabi ye nin ye k'a ye laɲini kɛ k'a bɛ don ni u ko ma ko accusé réception k'o tɛ fansi o tɛmɛnen kɔfɛ ko min ye sanfɛ pankurunkow ni u ɲɔgɔnnaw ye k'a fɔ i b'a fɛ ka jigin jamana kɔnɔ ko bataki tɛ Moise Katumbi bolo ko a bɛ se ka min bɔ ko o bɔra u fanfɛ ka ɲɛsin a ma k'u y'a bali a ka pankuru ka jigin ko nin bɛɛ lajɛlen de ye kɔnɔsutɔmɔnka de y'a fɛ k'a b'a fɛ de fɛn minnu b'a kun ka kiiri nasara ka jamana kɔnɔ Congo Kinshasa a y'a ka o ko ta ko yɛlɛma k'o kɛ politiki kɛlɛ ye a y'a ko laɲini y'o de n'o tɛ ko hali Lumumbashi yan b'a doni k'a fɔ k'a tun bɛ Zambi dugukolo kan ko danjɛ fa min bɛ yen ni o tɛ maa si ta ye Congo Kinshasa ani Zambi ni u kama ko zone neutre ko kuma si da kelen olu ma a ye k'a fɔ a sera o yɔrɔw la o kumana olu kɔni tɛ se k'a fɔ ko a tun bɛ Congo Kinshasa donda la ko a balila ka don a y'a ko o dalu tɛ fansi fɛ. Ka da tulo kan k'a fɔ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir ye a jira k'a fɔ san 2020 jamana kuntigisigi kalataw ale ye cɛbɔ ye o ye mandat sabanan ɲini dɔ ye a kɛlen kɔfɛ ka san caman kɛ fanga na a ka fanga ɲini dɔ ye a jira k'a fɔ olu kɔni kɛlen kɔfɛ ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ o di kalo tile 9 n'a tile 10 sufɛlaw la dugugilan jenje u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ye maa min kɔni ye k'o de bɛ se ka kɛ jamana ɲɛma ye u ka fanga ɲini dɔ la hali bi o ye jamana ɲɛma Omar El Bashir de ye wa Omar El Bashir yɛrɛ y'a yira a ka dantigɛliw la k'a fɔ de bɛ se ka min ye Sudan jamana sɔrɔ ye k'a lakile nin kuma in na ni fɛɛrɛ telimanw ye ani fɛɛrɛ nɔgɔmanw fana ye nka gɛlɛya bɛ fa min fɛ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir jamana sariya sunba t'a yamaruya bilen a k'i kanbɔ bawo ale yɛrɛ ka ko labɛnninw don a kɛlen ka jamana sariya sunba ferekete yɛlɛma a nana mandat kɛ 2 ye san 5 sigiyɔrɔma 2 o dafara o kumana n'a ko k'a bɛna yɛlɛma don ko la k'i kanbɔ bɛɛ fɔ jamana sariya sunba de ka yɛlɛma o tɛmɛnen kɔfɛ a ka fanga ɲini dɔ yɛrɛ ni o ye parti du congrès national fɛnɛ ye o charti ni o ye o bɛnkanw ye aya olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka mandat dan 2 la san 5 sigiyɔrɔma 2 a si bɛ san 70 ani san 4 na bi a bɛ fanga na kabini san 1989 a nana fanga na ni kafo jaso de ye o donni kama président ko kun de Sudan jamana kɔnɔ ministre ɲɛma i n'a fɔ anglais jamanaw na i bi a ye cogo min na ministre ɲɛma de ye jamana ɲɛma ye Sudan jamana kun bɛ ten de o ministre ɲɛma min kun bɛ yen ni o ye Sadek El Mahdi ye a ye o de gɛn ka bɔ fanga na ni mugu ni kisɛ ni ka sɔrɔ k'i cogo ka sɔrɔ ka na ni président ya ye Sudan jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a ka jamana tilebiyanfan fɛ ni o ye Darfur mara ye min ye diɲɛ selekena ni setigi jamana ka kiiribulon cour pénal international CPI fɛnɛ ye o kɛmɛ ka ɲuɲu ni ɲaɲa fɛnɛ wuli ka ɲɛsin a ma ko hadamadenya buruja wale fali ndokɛ ani kɛlɛ fali dandɛmɛ k'a y'o boloda ka ɲɛsin Darfurukaw ma Mamuru Tilen jɛkulu olu kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ ni u tora ka fɛrɛ a ma yɔrɔ la yɔrɔ min kɔni ko a se t'a yɛrɛ la ye ka minɛ ka taa ni a ye o la ni jamana kɔnɔ o ye olu hakilina ye a kɔni kɛ ni bi cɛ a sen tɛ bɔ a taabolo ka a ka muɲukumaɲakanw na jamanaw kɔnɔ yɔrɔ minnu kɛra taa yɔrɔw ye. Zimbabwe jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Emerson Mnangagwa kuma fɛ k'a ka sebaya sɔrɔli ɲaɲaninw bolo da ni nisɔndiyaba ye nka labanna k'a ɲɔngiri bawo jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle y'a yira k'a fɔ a tɛ se ka daga a ka kɛ jamana ɲɛma ye fɔlɔ fanga sinamatɔ ɲɛma denmisɛnnin cɛmagwani Nelson Chamisa ka fanga ɲini dɔ MDC y'a yira k'a fɔ u sera cour constitutionnelle ma a ka lajɛ ka ko jatigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ma jɛ ni u ka binni ye jamana kuntigisigi kalataw la minnu kɛmɛ ka sebaya di Emerson Mnangagwa ma 100 sarala 50 jamana o ye kalata Emerson Mnangagwa ye min ye Nelson Chamisa ye 100 sarala 44 ani ni ngɔri 3 de kalata ye nka min ye man ye denmisɛnnin a ko namara de kɛra ko barisabu ka da kan olu kɔni zigi b'a kan ka fɔ olu de kɛmɛ jamana ɲɛma ye kalata in na o kumana u ka laɲini ye min ye jamana sariya sunba fɛ yen a ka lajɛ ka segi jate kan ka jate bɔ wale kelen a ka jɛ kalata kelen kɔ u ka segi kalata kan
sabana ye menye walekele ale ka lakodo jamana ɲɛmaa ye nɔntɛ ko jaabiw minnu bɛ bolo ko ti cogo tɛ la kalata in na o kumana a ka labasabaw y'a yira k'a fɔ o de ye laɲini ye min kan ka kɛ kalata kura ka labɛn walekele ale ka kɛ jamana ɲɛmaa ye walekele segin ka kɛ jate kan o ye laɲini ye. Bamananga kunnafoni bɛ kunjɛ ni nin bataki ye min bɔra Mali kunnafoni ko ɲɛnabɔli jɛkuluba autorité de la communication haki yɔrɔ ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ Bamakɔ marabolo ɲɛma gouverneur wulila ka se u ma ka jira k'a fɔ Août kalo tile 6 sanba 2018 ka jira k'a fɔ kunnafoni di so Renouveau FM jɛmukan bɛ a kɔnɔ ko carte sur table o jɛmukan min bolodara juillet kalo tile 31 ka dugu jɛ Août kalo tile gale la ko a senfɛ ko fɛnw fɔra a kɔnɔ minnu ye fɛn cɛjuguw ye. O kumana ko min ye marabolo ɲɛmaa ye gouverneur du district de Bamako a ye a lajɛ sariyaw minnu ni a bɛ sanga ni ɲɔgɔn cɛ k'olu sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ sariya sɔsɔra jɛmukan in fɛ. O kumana min ye sariyaw minnu ni olu ɲɛsinnen don Mali kɛnyɛrɛye kunnafoni di ko o ɲɛnabɔli ma u y'u sinsin o kan ni k'a ye k'a fɔ fɛn minnu fɔra jɛmukan in kɔnɔ carte sur table Renouveau FM na k'a bɛ maaw su ka kɛ juguya de kan ni ka laban ka min ye basigi ye jamana kɔnɔ ka o tiɲɛ. O de kosɔn min ye gouverneur du district de Bamako ye autorité de la communication haki ka fɔ la a y'a ye fa dɔw fɛnɛ fɛ k'a fɔ min ye kuma cɛjugu ye olu fɔra ka ɲɛsin jamana ɲɛma ani an ka jamana ma ɲɛma dɔw ma fɔ ka taa se an ka jamana a lakana tigilamaw u ka bɔ u taabolo ka surasiw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu ni fɛn jɛjuguw don ko o de kosɔn ko Bamakɔ gouverneur a ye a lajɛ ka na ni sariya sen dɔw ye ni ka min ye dan ye k'o sigi Renouveau FM a ka kunnafoni laseli la a y'a autorité de la communication haki o y'a yira k'a fɔ tuma min na ni bataki sera u ma ka bɔ gouverneur du district fɛ yen bolofara min fɛnɛ bɛ u fɛ yen ni u ɲɛsin bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kow jatigɛli ma a y'a kama ko commission de l'éthique et de la déontologie du contentieux u ye ko in bila o ka bolo kan a ka hakili don ani ɲɔgɔn cɛ k'a sɛbɛkɔrɔ fɛsɛfɛsɛ tuma min na ni o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka sariyaw sanga ni ɲɔgɔn ye k'a lajɛ ni ka laban ka jɛmukan yɛrɛ fɛnɛ lamɛn ka tila ka fanw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ lamɛn autorité de la communication haki sɔrɔla k'a ka dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ juillet kalo tile 31 ka dugu jɛ Août kalo tile gale la san 2018 jɛmukan min kɛra ni u kama ko carte sur table Renouveau FM na ko tiɲɛnɛni kɛra a y'a baara yɛrɛ a ɲɛdɔnni nasara la a kɛbaw bolo o kumana a ka jaabiw ye fɛn min ye o ye Renouveau FM kunnafoni di so yamaruya bɛ di a ma a ka dayɛlɛ a ka fiɲɛ dugukala 98 tɔmi 1 fiɲɛ suru fɛ nka min ye fa kelen fɛnɛ fɛ jɛmukan carte sur table o bi jɔ pewu ka datugu ka bɔ Renouveau FM programme na pelengendew autorité de la communication haki y'a yira k'a fɔ nin jaabi bɔlen u fɛ u y'a lase fan filaw bɛɛ lajɛlen ma tɛgɛnɔbila kɛra bataki la ka bɛn ni Août kalo tile 11 ye san 2018 o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛn kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usmani Zogo de don yan'o cɛ k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.